caman olu jogina waliya ye a kɛra yuwalu dugudennin na n'a filɛ nin ye muhun o sigida la kɛnɛya nasiraw fɛ turon kan ni a bɛ wele nanzarakan na ko la paralysie du sommeil ni dɔw b'a jate i n'a fɔ jinɛbana bɛɛ ka caya ni waati in na Mali jamana kɔnɔ bana in bɛ sɔrɔ cogo di ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ni sanga in kɔnɔ k'a lase aw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma ka fɔ VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw aw sɔgɔlen don o de la nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wulanɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ bi ye ntɛnɛn ye juillet kalo tile 17 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na Malikura kunkun na ɲɛɲɛ k'u tɛntɛn k'a lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ an taa ni kunnafoniw ye Gawo mara la a yirala k'a fɔ basigibaliya o bɛ ka ɲɔɲa u ka marabolo kɔnɔ ni waati laban ninnu na min bɛ ka kɛ ni fagali banbaliw ye bingali walew ani ka se maaw ka bikanw gɛngɛnni ma jadijɛkulumaw ni bingalikɛlaw fɛ ka taa ni u ye o kumakan surun ye min ye kunnafoni laban minnu binna y'a yira k'a fɔ ko juillet kalo tile 15 ka dugu jɛ kunun kari la juillet kalo tile 16 cɛ marifatigiw taara bi denmisɛn sifin dɔ kan ka o ni bɔnɛ min kɛra Batal o sigida la VOA ka lasigiden min bɛ an sɔngo Abdul Idrissa Nasir ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ a kan a b'o lase Gawo mara kɔnɔna na kɛnɛkɛrɛnna Gawo du kɔnɔna a n'a lamini na hakilibiri ɲɔ ɲanbɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ n'i y'a jateminɛ Gawo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen don o don u y'a faga u taara n'a ye u y'a daraki walima min ye dugu bagan ka bɛɛ lajɛlen kɛ walima dugu kuturu min ye i ka dɔn hakilibiri k'a ta k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ ɲɛna ko u k'u sigiyɔrɔ bila i ka dɔn n'i y'a jateminɛ Gawo du kɔnɔna na nin n'a ɲɔgɔnna o de kɛn bɛ hakilibiri belebele juillet kalo tile 15 su ka taa se a tile 16 dugujɛ ma san 2023 min ye cɛmisɛn dɔ kɔni ni ale bɛ bɔ Batal maramafɛntigi dɔw ye mugu ci a la ni ka taa ni a ka bolimafɛn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o dugu kelen ni ale ye Batal ye n'a bɛ sɔrɔ Gawo cercle kɔnɔna na commune Soni Alibert a jagokɛla dɔ 2 heures du matin maramafɛntigiw donna ni ka a minɛ wajibilen ka taa ni a ye a yɔrɔ ma dɔn juillet kalo tile 17 a firida magɛ na commerçant dɔ kɔni ni ale bɛ sɔrɔ Gawo du kɔnɔna na quartier min n'an k'a ma ko Sosokoyira quartier wolonwulana maramafɛntigi dɔw minnu bɛ mobili kɔnɔ n'an k'a ma ko pick-up olu fana ye tɛgɛ da commerçant dɔ kan wajibibilen k'a don mobili kɔnɔ ni ka taa ni a ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a da tulo kan k'a fɔ ko Gawo du kɔnɔna na ani a lamini ani Gawo région bɛɛ lajɛlen nin n'a ɲɔgɔnna o de kɛn bɛ hakiliwili belebele min fura ma sɔrɔ a la fɔlɔ ka kɛɲɛ ni waleya jugu minnu bɛ ka kɛ Gawo du kɔnɔna a n'a nɔnkan dugu la VOA Banbara tɔgɔ la an wulila ka se polisi ɲɛmaw ma nka u y'a jira k'a fɔ ko u tɛna se ka an ka ɲininkaliw jaabi f'u ka yamaruya sɔrɔ ka bɔ u ka ɲɛmaw ma minnu bɛ sanfɛ Gawo Abdul Nasir Idrissa VOA Banbara tɔgɔ la ka kɛ ni basigibaliya kelen ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan a yirala fana k'a fɔ sibirido n'o bɛnna juillet kalo tile 15 san 2023 ma cɛ marifatigiw taara bin dugudennin dɔ kan min bɛ wele ko Yuwalu ni a filɛ nin ye Muhun o sigida la maa 3 de fana ni bɔnɛna ye maa caman olu jogina VOA ka lasigiden min bɛ Wagadugu Kadɛr Tarawele fana ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kunnafoni dɔw sɔrɔ an ka jɛ an k'o lamɛn Burkina Faso walu ka dugudennin na n'ale bɛ cɛriba ka kobidara jamana worodugu tileben fan fɛ maa ɲɔgɔnna 3 olu bɔnɛna o ni na fɔ ɲɔgɔnkɔ dɔ sababu la dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ nin jagoya fagali ninnu kɛra sibirilon juillet kalo tile 15 tɛmɛnen yanni nin jagoya fagali ninnu ka kɛ sɛrɛden dɔw y'a yirana ko bɛnkanni walikɛlaw le jigira nin dugudennin na juillet kalo tile 13 tɛmɛnen ko o ye maa damadamanin dɔw bɔnɛ o ni na o kɔfɛ dugulen dɔw bolila ka to o yɛrɛ sɔrɔ cɛriba yɛrɛ ka kobida kɔnɔ tile 2 tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la juillet kalo tile 15 maa jugu sɔgɔra walu dugudennin na o ye maa damadamanin faga fagali min ma sɛmɛtiya ka bɔ fanga ɲɛmaaw fɛ dugulen minnu tun tora olu y'o ɲɛsin cɛriba ka kobida kɔnɔ nka yanni u ka se o yɔrɔ la ye minnu t'u kɔnɔ olu ɲɛ olu ye o bisimila ni kɛlɛ le ye k'o sababu kɛ ko maa minnu tun tora walu ko olu tun bɛ kunbɛnbɛn na ni bɛnkanni walekɛlaw ye sɛrɛden dɔw yɛrɛ ko maa jugu cɛman olu ye u ka dugulen dɔw lɔn nin siyawolomakɛla nin kɛra sababu ye ka mɔgɔ 3 bɔnɛ o ni na ani ko caman jogira min sɛmɛtiyara ka bɔ dugulen caman fɛ cɛriba ka kobida kɔnɔ warijugu ninnu tɛmɛnen Bugulimoon ka guvɛrnɛri ciden dɔ bila ka taa cɛriba ka kobida kɔnɔ yaasa ka se ka taa sigikafɔ ani kunbɛnbɛn kɛ ni maafɔlen ninnu ye min bɛ se k'a to bɛn ani basigi ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ nin tun ye Kadɛr Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso
Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira Bamakɔ k'a fɔ kunɲɔgɔn laban in na ja dɔ bɛ yen o la tɛmɛna bɔlɔlɔsira kan ja min na Mali minisiri 2 olu tun kari bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Maître Kassim Tapo ani ka fara Maître Mohamed Ali Bacili kan mun sen fɛ a ma fila u k'u tun bɛ ka jalaki bin ɲɔgɔn kan ka kɛ ni yurukuyuruku wale dɔ ye min bɛ ta ka ɲɛsin jamana ka foroba nafolo ma o sen fɛ jɛkulu min sigilen don n'a bɛ wele ko Collectif pour la défense des militaires CDM olu ye jalaki bin ni ka kiritigɛ boloda a kuɲɛ kan Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase ni minisiri kɔrɔ 2 n'u ye sɔrɔnɔdobaw ye u ye ɲɔgɔn jalaki ja dɔ kɔnɔ min yɛrɛ kɛla kabini san 2020 waati jibe ka da o sɛnɛ kan bi jɛkulu min sigilen don Mali woromasiri tabaw kɔkɔrɔmadoli kama n'o ye CDM ani fasoden jamana ka jɛkulu tɔn dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Collectif pour le renouveau du peuple et la lutte contre la délinquance juvénile et des syndicats olu kɔni ye damakasi sɛbɛnla don ni minisiri kɔrɔ 2 in kama Sungalo Konate CDM ɲɛma dakan don a bɛ ɲɛfɔli kan ye olu bɔra ka kuma dɔw fɔ bɔlɔlɔsira kan o y'a sɔrɔ dɔ in n'o ye Maître Kassim Tapo ye ale tun bɛ fanga min ɲɔngirila ale tun b'o o ka ministériya la donc Maître Bacili Ali Bacili ale tun bɛ mouvement min tun bɛ kun M5 ye ale tun b'o kɔnɔ o sama-samani kumaw ka kumaw fɔ ɲɔgɔn ma ko in bɔra o wagati de Maître Bacili ale ko Maître Kassim Tapo ye fɛn dɔw yurugu 97 k'a to seni ɲɛmɔgɔya la Tapo fana ale fana ko Maître Ali Bacili ko fana ye so dɔw ni fɛn dɔw kɛ k'a to ministériya la ko fana ye ko dɔw kɛ anw y'a ye ni kumakan ninnu jamanadenw ka wari de don wari ko n'a fɔra ko wari kɔni yuruguyurugula maaba 2 u bɛɛ ye ministériya kɛ olu ye jamana nafolo yuruguyurugu ko kuma fɔ anw dun bɛɛ lajɛlen kelen ka nafolo de don an bɛɛ lajɛlen kelen ka taxiw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bila jamana wagandɛ kɔnɔ jamana ka se ka yakubaya n'a fɔra ko maa dɔw ye o ko kɛ ka tila ka bɔ bɔlɔlɔsira kan ko kumaw fɔ a ka kan anw jamanadenw an ka bɔ ka tiɲɛ ni ngalon ɲini ka dɔn o ko kan ni tiɲɛ don ou ni ngalon don an ka se k'o dɔn o de la anw ye damakasi sɛbɛn don ka taa communiqué kiribon na nka an bɛ fɛ ka nin ko in ɲɛdɔn nin ka kɛ misali parce que maabaw de don wa ni ko minnu kɛra u bolo n'o ma ɲa o kan ka fɔ yaasa maaw kana o ta misali la ni damakasi sɛbɛn dolen kɔ Bamakɔ sigida 4nan kiribulon na ni maaba 2 ninnu tun kan ka lamɛn kiritigɛlaw fɛ Sungalo Konate Maître Ali Bacili ale taara a ta jaabi min ye Maître Kassim Tapo ye ale kun kan ka taa vigile la ale ka sɛbɛn kun donnen dɔ ye de mais ka daminɛ don min a kun kan ka taa lamɛn fɔ ka se bi ma n t'a dɔn ni a taara min ye Maître Mohamed Ali Bacili ye yaasa an tun ka faamuyali caman sɔrɔ a lamɛnli kɔ an ye wele kɔni bila ma nga a y'a yira k'a na jaabi kɛrɛnkɛrɛn di don nataw la min ye Maître Kassim Tapo ye ale y'a yira k'a fɔ k'u ka sɔrɔnɔdoba ɲɛmaaba mu yamariya u ka kuma a koɲɛw kan ni waati in na Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la kɛnɛya nasiraw fɛ bana min ni a bɛ wele ko turun kan ni dɔw kama nanzarakan na ko la paralysie du sommeil ni dɔw yɛrɛ b'a jate i n'a fɔ jinɛbana bɛ ka caya kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ wa bana min lakodɔnnen don kabiri waati jan k'a fɔ k'a bɛ maliden caman sɔrɔ a bana in bɛ sɔrɔ cogo di walasa an ka se ka o ɲininkali jaabi sɔrɔ bi VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Danyogo wulila ka se dɔgɔtɔrɔw ni ɲininikɛla dɔw ma k'u ɲininka u ka hakilinaw kan o maa fɔlɔ o ye Ibrahim Haran Jalo ye ɲininikɛla don ka bɔ Bamakɔ an ka u ka hakilinaw lamɛn kan bana min nanzarakan na n'a bɛ fɔ ale ma ko paralysie du sommeil o ye bana de ye maa i datɔ walima i wulitɔ i ka dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen a ka di i ka o kɛ nka i farisogo la i tɛ se ka o kɛ ni bana in yɛrɛ ale kɔni suguya dɔnnen ba tɛ malidenw fɛ Usman Moriba ani Isa Kamara an ye olu ɲininka yala u bɛ nin bana in dɔn wa an k'u hakilinata lamɛn maladie nin dɔn kosɛbɛ dɛ mais ne kɔni bɛ ka mɛn mɔgɔ bɛ kuma o kan voilà mais ne hakili la kɔni bana de don a bɛ se ka a bɛ mɔgɔw sɔrɔ
fatigue kow la ani mun bɛ baara caman camanw kɛ quoi voilà farikolo sɛgɛnna dɔrɔn bon i sinɔgɔra a bɛ se ka fatigue dɔ santi o sugu dɔ don quoi. ne kɔni ne ma deli ka maladie in yɛrɛ tɔgɔ mɛn ni nin tɛ i y'a faamuya mais diɲɛnatigɛ bana ka ca sisan bon on ne sait pas ne kɔni tɛ foyi dɔn maladie in na ne bɛ san 70 ni dɔ la bon en principe normalement ne kan ka se k'a santi mais n kɔni ma foyi santi. ni bana in a dɔnnen tɛ malidenw fɛ kosɛbɛ an y'an senfa ka se a dɔnbaw yɔrɔ mun ye hôpital Gabriel Touré Dr Cheikh Kulibali n'ale kɔni ka baara ɲɛsinen don ni bana kofɔlen ninnu ma an k'ale lamɛn paralysie du sommeil yɛrɛ bana sugu jumɛn don. Paralysie sommeil o ye bana min n'a bɛ sunɔgɔ kɔnɔna trouble dɔw de don donc a bɛ manifester cogo min na o de ye sunɔgɔbagatɔ sunɔgɔtɔla donc geste dɔw bɛ yen nɔ minnu ye an b'a fɔ ko geste volontaire a bɛ dɛsɛ k'u kɛ ou bien ka kuma a bɛ miniti 5 fo ka se miniti 10 ɲɔgɔnna kɛ o wagati la nka n'i ye a kununtɔla ye fo ni dɔ magara la ou bien kuma dɔw la a bɛ kunu a yɛrɛ ma. ni maliden caman yira k'a fɔ u tɛ bana in dɔn Alu Ture ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min don a bɛ to ka kɛ ale la a bɛ wagati jan bɔ a bɛ k'a la cogoya min na an ka o lamɛn. A bɛ kɛ ne na cogo min na souvent kan to sunɔgɔ la i b'a ye n bɛ bali ka wuli n yɛrɛ ɲɛ yɛlɛlen don n tulo bɛ kumakan yɛrɛ la mais i bɛ taa sɔrɔ n tɛ se ka wuli ka bɔ n nɔ na n fari bɛɛ bɛ to a cogo la n t'a si santi quoi donc n bɛ to yɛlɛma ni fɛn na ten i b'a sɔrɔ i tɛ se ka bɔ i nɔ na yɛrɛ i tɛ se ka bouger quoi donc mais quelque temps après a bɛ tɛmɛ donc franchement ne ma bana filɛ parce que ne ma miiri ka fɔ ko bana dɔ a damana quoi donc o de la ma se docteur ma donc ka se bi kɔni ma taa docteur fɛ ka taa ɲininkali k'a la. yala ni bana kofɔlen ale bɛ se ka furakɛ wa Dr Cheikh Kulibali ale bɛ o fɔ an ye. a bɛ furakɛ bari bana in bɛ degun wɛrɛw lase mɔgɔw ma i n'a fɔ a bɛ se ka anxiété lase i ma a bɛ se ka angoisse lase i ma donc kɔnɔganw donc n'an ye kɔnɔganw n'u furakɛ a ka ca Ala fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka bana in caman bɔ a fanga la. Dr Cheikh Kulibali kɔni a ka kumaw kɔfɛ a ye weleweleda kan min da o de ye ni maa min ye nin bana sugu kɔni ka jateminɛ i yɛrɛ la i ka wuli joona k'i senfa ka se dɔgɔtɔrɔw olu yɔrɔ sabula bana min don a bɛ se ka wolo bana wɛrɛ la mun ka jugu ka tɛmɛ nin yɛrɛ kan. Muhammad Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na a ka radio fiɲɛsiraw fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Yuwarukaw b'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101 ani tomi 2. Koro ani Bayankaranla lamini aw b'an sɔrɔ radio Orona ka 93 ani tomi 2. Sankaw aw bɛ se k'an sɔrɔ radio Parisien kan 90 tomi ani 8 o fiɲɛsira fɛ. Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1 Tumutu 90 ani tomi 3. Abidjankaw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan. Wagadugu 102 ani tomi 4. Aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔrɔ fɛnɛ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara.
Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ nin waati na ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa n'a ye farafina gunkana ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ an bɛ taa Kenya jamana kan u ka tubabu muri dɔ min bɛ wele ko pasteur évangélique ni a tɔgɔ ye ko Gilbert Deya ni a si ye san 86 ye n'a tun ɲankilen don kabiri waati jan k'a fɔ ko denmisɛnnin caman tununi o tun ju bɔra a ka chrétien yɛrɛ baaraw kɔnɔna la min de fɛnɛ senfɛ n'a y'a yira k'a fɔ ko o den kofɔlen ninnu caman bɛ i n'a fɔ kabakodenw ani minnu caman fɛnɛ bɛ yen n'u sɔrɔla ni ale ka duwawu ani a ka seli ye walasa ka se ka duga nin den kofɔlen ninnu ma ni maa kofɔlen n'a ka kiritigɛw tun bɛ senna kabiri waati jan lajɛyara bin tɛnɛ Nairobi kiritigɛsoba fɛ ka bɔ a ka nin jalakilikan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ hakililajigila jalaki tun bennen don a kan kabiri san 1990 waatiw ani ka se san 2004 ma an bɛ taa ni kunnafoniw ye Kore o kɛɲɛkayan fan fɛ n'o ye Kore du Nord ye u ka jamanatigi ni a bɛ wele ko Kim Jong-un o dɔgɔmuso min ni a lakodɔnnenba don ni a ka hakilinaw ye politiki nasiraw fɛ ye kunnafoni dikɛ bin tɛnɛ sɔgɔma kunnafoni di min a ye kumaɲɔgɔnya baara minnu bɛna dayɛlɛ ni waati in na États-Unis jamana ani Kore kɛɲɛkayan fan jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ tali kɛ u ka mugujugu kan n'o ye arme nucléaire ye o kun kan min bɛ bɔ u ka jamanatigi Pyongyang bolo nin kɛra waati la waati min na kumaɲɔgɔnya baaraw u bɛna dayɛlɛ Washington ani Seoul ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa ni kunnafoniw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ bin tɛnɛ sɔgɔma laseliw kɛra diɲɛ ɲɛfɛ k'a fɔ ko tara funteniba o de bɛna bin diɲɛ fan camanw fɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye funteni barika ye o bɛna taa 40 degrés Celsius la Italie ani Espagne jamana kan fo ka se Chine jamana ma fɛn min ye Canada ani Californie a yirala k'a fɔ funteni kɔni barika bɛna bonya ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ min bɛna wolo tasuma jeni kan a jamana mara fan dɔw fɛ Kayatu Traoré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington ale b'o lase funteni kalaya ka se fo hakɛ 48 ma n'a bɛ wele nazarakan na ko 48 degrés Celsius makɔnɔnen don dɔgɔkun daminɛ ninnu na Sardaigne maraw la Italie jamana kan Rome n'o ye jamana faaba olu labɛnnen bɛ ka nin funteni lahawlaba nin makɔnɔ ka se fo hakɛ 42 ɲɔgɔnna ma Celsius tarata nata la o hakɛ ɲɔgɔnna ma deli ka ye fɔlɔ jamana faaba kɔnɔna na Italie armée de l'air ka météo ka fɔ la Espagne jamana fɛnɛ kan agence météorologique ye laseli kɛ k'a fɔ ko alerte orange be yen nɔ bin tɛnɛ na ne sinsili ye a kan k'a fɔ ko funteni hakɛ benana yɛlɛn kosɛbɛ ka bɔ 38 ɲɔgɔnna Celsius la ka taa se fo 42 Celsius ma jamana faaba kɔnɔna na nin waati in na kofɔli kɛlen fɛnɛ bɛ ni kalaya belebelebaw ye kofɔli kɛlen bɛ fɛnɛ kalaya belebelebaw naliw kan Andalousie kɔgɔdugu yɔrɔ fanfɛlaw la ne a yirali ye k'a fɔ ko mercure n'o ye funteni ka sumalikɛla ye nazarakan na o benana yɛlɛn ka se fo 44 Celsius degré ɲɔgɔnna ma a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko tarata nata la funteni in bena juguya kosɛbɛ jamana fan dɔw fɛ sumalikɛla bileman o bilala Aragon kɔgɔduguyan fanfɛ maraw Catalogne Île Majorque o kɔrɔyan fanfɛlaw la kan ka se fo 42 ka taa se fo 44 ɲɔgɔnna Celsius degré ma Île de la Palma n'o be Canari fanfɛ bolodaw kan ka taa farafinagun dafɛla la tasuma mɛnɛba o bɛ o yɔrɔ la ye o kɛra sababu ye ka tari 5,000 ɲɔgɔnna jeni dɔgɔkun laban waati ninnu kɔnɔna na météo dɔnnikɛlabaw ye a jira k'a fɔ ko ni funteni lahawlaba in bena na to senna ka se fo arabadon ma fiɲɛ kalamanba min bɛ bɔ farafina désert cɛncɛnmayɔrɔ marayɔrɔw kan olu ɲɛsina nazarala ma o waleya bɛna se k'a to an bɛ se k'a fɔ ko wagati bɛɛ kan ka yɛlɛma ka kɛ farafina ta ɲɔgɔnna ye nazarala fanfɛ bolow fɛ Claudio Casardo météo baarakɛla cɛmɔgɔba ani kalanfa Turin kalansoba kɔnɔna na ka ɲɛfɔli la AFP kunnafoni dilaw ye jamana lakanakɛlaw ani a marabagaw olu ye kangari gɛlɛn gosi mɔgɔw ye k'u ka janto kɛ kosɛbɛ tasumako la ni waati gɛlɛn in kɔnɔna na sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 01 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Rusila jamana u ka masayaso n'o ye Kremlin ye laseliw kɛ bin tɛnɛ sɔgɔma k'a fɔ k'u ye bɛnkan sɔrɔ min bɛ tali kɛ Ukraine jamana sumanw n'o ye céréales ye labɔli ko kan ka lawalakata ka taa diɲɛ kɔnɔ a yirala k'a fɔ hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen taara waati kɔnɔ tuma min na
sanfɛ pankulun dɔrɔn ni o ye gosili kɛ rusula pɔnba kan pɔn min ni a bɛ tɛmɛ ka taa Krime o fanfɛyɔrɔw la. Kayatu Tarawele ale b'o lase. Mer Noir bɛnkanw sera u danna bi Kremlin ka kuma latɛmɛla Dimitri Peskov ka fɔla kunnafonidilaw ye kunnafoni sɛnsɛ kɛnɛ kɔnɔna na ne a préférela tigɛli ye k'a fɔ ko ni Rusi jamana ye nimisi wasa sɔrɔ u taw kan dɔrɔn u bɛ sɔrɔ ka u ɲɛsin kɛ fɛn min ye bɛnkanw minnu kɛra ka kɛɲɛ ni sumanjalaw ye ma. Rusi jamana kuntigi Vladimir Putin dama dɔgɔya a la fiyewu kofɔliw kan ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye suman ninnu ani angɛrɛw olu labɔliw kan fɛn minnu tun ka kan ka fara Ukraine taw kan ka taa ni ɲɔgɔn ye. Sibiri tɛmɛnen na a ye laseli kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye bɛnkan nunu kun belebeleba ye n'o ye ka suman ani angɛrɛ nunu bila ka taa jamanaw la minnu mago bɛ a la ma se ka ɲɛ sɔrɔ fiyewu. Ni laseli nunu kɛra damadɔ dɔrɔn sani bɛnkan nunu kuncɛ waatiw cɛla la. Bɛnkan min ne bolonɔ bila kɛra u la Bosphore bakunda la san 2022 juillet kalo waati kɔnɔna la ne segin kɛra a kan siɲɛ 2 ɲɔgɔnna la ka tɛmɛ ne a ye yamaruya di Ukraine jamana ma ka u ka sumanjala nunu latɛmɛ Mer Noir fɛ kɛra sababu ye Ukraine jamana yɛrɛ bolo san tɛmɛnen nunu kɔnɔna na ka sumanjala tɔni miliyɔn 33 ɲɔgɔnna labɔ Ukraine port daw fɛ hakaja fitinɛ bɛ senna. Kremlin ka danatigɛli nunu olu kibaru laseliw kɛra Turki, Ukraine ani duniya keleyatɔnba ONU ma Maria Zakharova Rusiw ka jamana kɔkanko kotigi ka fɔ la. Kremlin ka laseli nunu kɛra lɛri damadɔ dɔrɔn Ukraine jamana ka gosiliba ne jikan drone dɔ ye kɔfɛ ne a ye dankari tun kɛ Krime babiliba la min tun bɛ tuguli kɛ Rusi jamana ani Krime mara ni ɲɔgɔn cɛla la. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ko a senfɛ mɔgɔ 2 bɔnɛna u ni na. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan. VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ta jamana camancɛ fan na Mopti mara la Mali jamana ka fɛrɛkɛnɛba min tun bɛ senna n'a bɛ wele ko Biennale artistique et culturelle o kuncɛra kunun kari min kɛra bonya ani lawasa ye basigi kɔnɔna la. VOA ka lasigiden ka bɔ Koro Tijani Wedrago ale tun bɛ a kuncɛli kɛnɛ kan. A ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Mali seko ni donko ni o ye Biennale ye Mopti san 2023 a baaraw kɔni kuncɛra kunungo kari stade Barema Bokum na. Marabolo 19 ka fara Bamako district kan olu de tile 10 in kɔnɔna na ka Mali seko ni donko ko da kɛnɛ kan. Maimuna Tangara ale kɔni kun bɛ jɔyilakaw fɛ a b'a hakilinaw fɔ an ye. Jamana ɲɛmɔgɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn a kɛra sababu ye bɛn bɛnna an ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ kɔrɔn fɛ u t'a dɔn ni anw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo min na mais alhamdulillah Biennale ne kɛra sababu ye an ni kɔrɔnfɛ mɔgɔw tile bi fɛ mɔgɔ ba ni baba an bɛɛ kɛra kelen ye an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kɛ fa donna kelen bɔda kelen. I n'a fɔ Jinɛbu Keyita maa caman de hakilina kun ye ko Biennale k'a tɛ se ka kɛ Mopti ka sabu kɛ ko lakanabaliya kun bɛ yen nka bi a kɔni kɛra sewa ye. Kabi an kɔni nana Mopti an ma gɛlɛyasi de sɔrɔ baasi m'an sɔrɔ k'a fɔ ko mun bɛ se ka an nimisa Mopti n'a la parce que an tɛ se k'a bila an kun na k'anw bɛ bɔ Bamako ka se Mopti ka sɔrɔ mɔgɔ ma s'an na ka sɔrɔ an ka car ma attaqué. Mali bɛɛ lajɛlen de kun bɛ Mopti nin dɔgɔkun 2 in na ka se ka seko ale ni dɔnko k'o bɔ k'o da k'o lakuraya. Prince Diallo ale ye artiste ye an k'ale lamɛn. N bɛ min f'i ɲɛna ni Biennale tɛ Mali culture bɛ sa an ka tiɲɛ fɔ. Jɔyɔrɔ na sira fɛ Segu région o kɔni ye jɔnjɔn fɔlɔ ta ka fara u kan Buguni o nana 2nan na 3nan o seginna Joyila ma u ka fɔla Mali de gagnera nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Madu Tolo ale ye Segu ɲɛmaa dɔ ye. Tiɲɛ yɛrɛ la ni jɔnjɔn in an y'a ɲini an y'a sɔrɔ parce que Segu famana ni ɲɔgɔnna ma Biennale yɛrɛ la mun diyara ne yɛrɛ kosɛbɛ région bɛɛ ye mɔgɔ 88 région 20 maa 1600 ne yɛrɛ bɛ taa bi ne mana taa Mali yɔrɔ yɔrɔ la n tɛ kɛ dunan ye k'a taa Kayi fo Tawudeni.
Dr Choguel Kukala Maïga Mali frontière fanga ɲɛmɔgɔ kɛnɛ in denfaya kun bɛ ale de bolo a ka laseliw kɔnɔna na a kɔni y'a yira k'a fɔ ko biennale nata o kɔni nata kɛ Tombouctou san 2025 walasa bɛɛ lajɛlen kɔni ye kan bɛn di ɲɔgɔn ma Tombouctou. Tijani Wedraogo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Mopti. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ka da nin kan sisan an ka jɛ an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Nin ye Mali muso sirantolantanaw barokɛkan ye sɔgɔmada in na stade du 26 mars la Bamako yanni u ka degeli baaraw daminɛ. Degeli minnu bɛ don Mali muso sirantolantanaw ni Burkina Faso muso sirantolantanaw ka ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔ. Ɲɔgɔndan min bɛ Jeux Olympiques Paris san wɛrɛ 2024 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw ta ko fɔlɔ ko segini ko fɔ. Sirantolantanamusow tun walawalalen don sɔgɔmada in na u y'a yira ko sini tarata juillet kalo in tile 18 ɲɔgɔndan bɛ bɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ kumakan kun cayalen don bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye réseaux sociaux ye min bɛ tali kɛ Mali muso sirantolantanaw ka hakɛ dɔ ko la. Wariko Mali muso sirantolantanaw bɔlen Bɛnɛkaw fɛ ɲɔgɔndan tagali la. Ni nɛgɛ tan wɔɔrɔ dana gosira ni sanga 30 ye Mali Burkina Faso ɲɔgɔndan bɛ daminɛ. Aïssata Traoré Mali forobatɔn sirantolantana. Kuma caman fɔra ko camanw yera mais an tɛmɛna o bɛɛ kan on est concentré sur le match. Match bɛ bɔ sini. Ni Ala sɔnna ma an bɛ ka match in préparer an bɛ bɛɛ wele u kana match lajɛ ni Ala sɔnna ma. Préparation ye labɛnw bɛ cogo di a bɛ ka mun de labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya ka sini Burkina lakaw n'o ye musolakaw ye ko makɔnɔ. Mɔgɔ t'i ka secret dévoiler ma to n'an sera terrain kan a yɛrɛ bɛna a labɛnw ye sinon an kɔni an labɛnnen no an y'u cogo ye match ale la retour la an kan ka disposition minnu ta an ye olu ta. Waati ka surun dɔgɔkun kelen dɔrɔn de bɛ ɲɔgɔndan fila ni ɲɔgɔn cɛ. Wagati surunya o tɛ foyi ye parce que an delilen no ni match sugu ninnu tan na. Gɛlɛya wɛrɛ tɛ o kan kɔni. Ko caman fɔra ko caman yera réseaux sociaux sanfɛ ne ye min fɔ o de don an tɛmɛna ninnu bɛɛ la n'i y'a accepté ka na jouer pour ton pays difficulté dɔw bɛ a kɔnɔna la o tɛ i ka pays yɛrɛ dɔrɔn dans la vie même la vie est fait de beaucoup de difficultés donc on fait avec. Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Salu Museni Mohamed ka fɔ la degeli baaraw tagabolo ka ɲi ka kɔsegini ma kɔnɔ. Match tagali kɛra 1-0 min don a diyara n ye hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ fɔ tubabukan na un score minime mais fɛn min don a n'a nafa bɛ ɲɔgɔn na a bɛ an yɛrɛ fari fana walawala pour ka se ka kɔmasegin min ye retour ye sini ta an ka se k'o kunbɛn ala barika la bi an pɛrɛn don kama. Match bɛ bɔ sini. Inshallah. Ka da kan kuma kun cayara kosɛbɛ. An ye dege karamɔgɔw de an ka baara ye min ye an b'o de kɛ o ye terrain kan n'a ye an ta ye ka denmisɛnninw kunkolo lami ka bɛn ni balontan ye ala barika la an b'o kan an tɛ dɔwɛrɛ ɲini an bɛ faso in an b'a kuma bɔ fɛn ko minnu bɛ ne tɛ n da don olu la min b'an intéressé bi an kan ka min kɛ min b'a to mɔgɔw b'u ɲɛfɔ an na. Hakilina jiginna Burkina Faso muso sirantolantanaw binna Mali muso sirantolantanaw ɲɛkɔrɔ ɲɔgɔndan tagali la Bɛnɛkaw fɛ yen kanankolo celu kelen Mali kanu na a kɛra araba tɛmɛnen VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele ka laseli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Seko ka cɛjan Sɛk Teriw bolo an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Zeyina bolo jamukan la siraw ma Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw k'an bɛn. Confirmé